O tuma an sigira an ka fayida kɛnɛ kan. An bɛna kuma fɛn min kan sisan, ɔ baara min bɛ yen n'a ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ, baara min bɛ yen n'a ma tɔ to, n'o de ye an ka sɔlatuba 6 ye. Ɔ sɔlatu baara min an ko n'ale tɛ segin, sɔlatu baara min n'a bɛ jɔn bɔ degun kɔnɔ k'i bila nɛɛma kɔnɔ, an ka sɔlatuba 6 min an ko a b'i bɔ koro minɛ kɔnɔ k'i lafiya, an ka sɔlatuba 6 min an ko a ma tɔ to siri la, an ka sɔlatuba 6 min an ko a ma tɔ to daw yɛlɛli la, an ka sɔlatuba 6 min an ko maa min n'i bi cɛdenw kɔfɛ, i ye cɛ ye walima i bɛ musodenw kɔfɛ, i ye muso ye k'i bila ɲɛfɛ, an ka sɔlatuba 6 min an ko maa min bɛ yen n'a sɔrɔ mɔgɔw tigɛ bɛ e la k'a fɔ ko i garisigɛ man ɲi walima i dɛsɛ bɛ dunda la, maa min kan ka dɔ f'i ma o bɛ dɔ f'i ma, min man ka dɔ f'i ma bɛɛ bɛ dɔ f'i ma. I bɛ fɛ i ka bɔ o kɔrɔ ni o kamanagan minɛ kɔnɔ, i bɛ fɛ i ka jɔ i yɛrɛ ye ka diɲɛ nafa sama. Sɔlatuba 6 in labɛn bɛ o de kama. An di maa forcé f'i kana sɔlatuba 6 kɛ, parce que yan'an b'a d'e ma fɔlɔ, an y'a k'an yɛrɛ de ye k'a nafa sama. Dɔnniw de don, dɔnni minnu ka bon ka jɔn wajibiya, a ka bon o ma, a ka di o ma. N'i y'a mɛn n'i bɛ fɛ ka don, i bisimilalen don. A ti ɲɛ sariti minnu kɔ, musaka minnu b'a la n'a ti dilan ni o tɛ fiyewu, o da bɛ jigin i la. N'i sɔnna, alhamdulilayi, n'a se ma k'i ye, an bɛ salamu di ɲɔgɔn ma. Ɔ mɛ kuma na mina e k'i bi don ni sira jira k'i kɔrɔ, n'a baaraw kɛra k'a ban, o tuma sɔlatu in ni ɲaamɛ sogo de bɛ tobi. E ti ɲaamɛ sogo san, o bɛɛ bɛ bɔ kunta yɛrɛ fɛ yan. Ɔ ni Ala sɔnna, ni sogo in bilala i kɔnɔ, nasi in kan ka ko walima ka mun ka bɛn tile hakɛ min ma, o bɛ f'i ye. N'i y'a kɛ, i bɛ Ala ka dayɛlɛ sɔrɔ. Ɔ dɔw ye ɲininkali kɛ, yala nafoloko baara dɔrɔn de b'a kɔnɔ? A ka bon nafoloko baara dɔrɔn ma. A bɛ nafolo se maa ma cogo min, a bɛ relation se maa ma, a bɛ i kanu don diɲɛ mɔgɔw dusukun na. A tɛ kɛ kanu fu fana, a bɛ kɛ kanu min ni fɛn bɛ a la. O tuma an y'a kanu k'ale fana yɛrɛkɛ i n'a fɔ an y'an ka daliluba tɔw yɛrɛkɛ cogo min mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, ni Ala y'a latigɛ minnu k'a sɔrɔ, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ nafa ye, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ barika ye, an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔw b'a kanu cogo min na, olu b'a jigiya cogo min, a ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan.